sunje ko kibata. Sunje wa? Aw. Adu memi? Kabe nyongo sororon koroni. Aywa. Tumbe ka temeri wa yalma utumi baruri la. An me baruri la. Baro ko fahimu fo. Ako ko no fo mo. Ne tina fo mo shinyana. Wa, sunje ka kuma be fo ni doroni. Ne ba be kalamo. Afonyana sa. Sunje ko kate mo shifani eke. Kate mo shifulu nete. Tiens fonyana. Awu de fiya. Awo. Nya fonya. Ta fonyana. Combina 600. Nyam. Zangolo. Yara ndi ngi kana ko Zangolo. Ja fana te kulenge don sa. Han? Ni eta to la ni. Ne ko ta sura ka ta to ta ngata ka tamblare. Ko ka ti blawa. Saguma tamble sang mbaka ta to tarla. Okuma mune be makuna. Che mogutu sa. Aide. Ne sega makutu ni. Afuru kunta de. Sabari. Nam. Mogu kelme kan ka duko na ka faga aka furu de sisa. Togori. Ni mu ya ja abo ta ka bola ka to blai. Baje ka fo mogu ma ko cikala be furu la bi. Ngelme ka dama do lo ka ta dama sarala. Ni to mona tani to yi. Mogu ko ateta na bi wa ateta na shi. Aduma ta na ide. Abeba. Aw ni ne. Amina do mu mu. Aw yere ka sa, an be ka lafiya. Jean. Ni ko in be bajere no yo. Na fora ki ga muso ta, muso min bi fe. Ko ke to fe. Fo mo min ti fe. No me ni siri ka dai kuna, John bi na ni siri ka dai kuna. Wa nyebala. Baje nyena. Abi al abakre wayi ati mashive jiye ko ni bajete. Jean. Ni emi janto yere. Ba don cho daga wuli terige di sunje. Baje balmake. Ni mi kuma foto godo. U ba dabiri I dala de. Nya fam. Ne ba don kan ngamun ke kuyi. Ne be kuma to godo, wa ne be kecho ko fana do. Ayo, ni ko ka gidla. Angata. Mau antle. Na to da mangata. To be da bula te ka parana. Mau. Nam. Pulo da me kana to da mangata sa. To te.
O kuma e ma don ka gabugula ye wa? Ne ma to yi. Kana ta. Eza. Hey, iye to in blami. O ya kuma sugu jumɛn? Aw tun bɛ yan wa? Hey, Maku. An bɔra de ka jɛ koyi. An bɔra fo foro la ka na. Tulonkɛ kuma dabila i kan ka to dama ka taa foro la. Zan, ne ye to bila gabugula san ka taa don bona. To o ma se ne b'a kun k'a bɛ tɔgɔma ka bɔ wa? Ne fana bɛ ɲininka o. Maku, mana ka dabila koyi. An bɔra ka jɛ ka bɔ fo foro la ka na fɔ yan. E bɛna nin ka to kuma de la. Maku. O ma ne de y'a tobi yan. Tulonkɛ dabila i kan ka to dama an ka taa sa. Dun bɛ sɛbɛ de la koyi. To barama filɛ. Hey, Maku, jama de bɛ an kɔ foro la. Bi an kunkɔrɔta don nin. Kana na kuma suru ka sababuya k'i ye dɛ. N'i y'a dɔn k'i tɛ se ka to tobi, a fɔ Bajɛ n tɛ se ka to tobi. I y'a mɛn wa? Zan kan'o fɔ. N ka to daga filɛ. Ne ye to tobi. Ne ye to tobi. N'i tilara, i b'a ɲini, i bɛ taa n'a ye foro la. An ka taa sabali. Ayi, o dun tɛ se ka kɛ dɛ. Ne bolo de ye to ladon san. Ala, kana ni kɛ dɛ. A fɔ ne bolo bɛna kɛ n yɛrɛ kala ye. Babli. Han? Ko ne taara Maku wele, e y'a sɔrɔ min? A kun bɛ tobili la. Mɔgɔ kun tɛ yan. Ayi. Babli mansin bɛ yen? Ayi. Baasi tɛ. Sunjɛ, e bɛ mun de nɔfɛ Maku bolo? Babli n'a ka kabako ɲininkali ninnu. N b'a dɔn i ye denmisɛn ye wa i hakili ka bon kosɛbɛ. E m'a ye ne ye bɛɛ lajɛlen to yen. E ni ne fila dɔrɔn de bɛ baro kɛ sisan. Ka d'a kan i bɛ maa baro kɛ ɲɔgɔn bɔ i n'i ka denmisɛnninya bɛɛ. Babli. Han? Ne ni Maku de y'an ka ɲɛnamaya daminɛ ɲɔgɔn fɛ. Kabi an ka dɔgɔ fo k'an kɔrɔbaya. Fɔ maaw tun bɛ Maku wele ko Sunjɛ ka Maku. U tun bɛ ne yɛrɛ wele ko Maku ka Sunjɛ. An y'an to o nisɔndiyaw la. Fo kana se Bajɛ kɛli la ka woro bɔ Maku nɔfɛ. Ko in yɛrɛ kun man di Maku ye. Nka Maku mansaw ka bonya kama ani a bɛ fɛ k'a mansaw sutura o kama a taara sigi ni furu in na. Sunjɛ, kunun ne n'an ka ba kun bɛ baro la. A ko k'a bɛna kumakan fila fɔ ne ko ne k'an hakili t'o la. A kumakan fɔlɔ ko ne kana mɔgɔ bolo fɛn suɲɛ. A filanan ko ne kana ɲɛbɔ walimuso fɛ. Ko ye fɔden to ye ko ne k'an yɔrɔ ma diɲɛ o la. I ka nin kɔrɔfɔ n ye tiɲɛ. I fa ma nkalon tigɛ i ye. Nka ne bolo ne ta in tɛ faden to ye. Sabula ko in kun bɛ kɛ wagati min na Maku ka laɲini tɛ wa ne yɛrɛ Sunjɛ ka laɲini tɛ. Ne ye layidu de di Maku ma. N ye n dalakan de di Maku ma. N'ale tɛ n ti muso si fɛ. N'ale tɛ n ti muso si furu. Wa ne b'o dalakan in de kan. Sunjɛ, ni hɔrɔn y'a dalakan di fɛn o fɛn la i kana sɔn o cɛnni da ka bɔ i la. O ye tiɲɛ. Babli n'a ka kabako kuma ninnu. N'i kumana ne kɛrɛfɛ kuma dɔ la ne b'i ɲini ne t'i ye. Sabula a tɛna ne kunkolo la kuma si ko nin kumakan sugu bɛ se ka bɔ i da kɔnɔ. Baasi tɛ. Sini sɔgɔma i bɛ se n fɛ yen Maku b'i la. N bɛ n'i ci cini dɔ la. I y'a mɛn? An ka taa so. Kana ɲinɛ dɛ. I y'a mɛn. Maku i y'a mɔlɔ an fadenw cɛla.
Magu afu e sona kan ke auna kan jama baden wule ka tanga furula ka kla ki banga dun tebi ka ta dinga mo magu nkuma miri kile ka fo kibe so kan gena furu dabura danaya ani jigiya ani ɲɔgɔn sutura de kama yalima e bɛ ka ko minnu kɛ nin o mago nin ye furu dɔ ye mago n jaabi kɛ dutigi n bɛna bɛɛ ɲɛf'i ye ne ye to tobi danna ne kɔni t'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ ye to in ta ka bɔ gabugu in kɔnɔ bɛ n kali ala in de la ne mago de bolo ye to tobi nka ala de bɛ ko in tiɲɛ dɔn o tuma ne fana bɛ ɲininka se bɛ ka taa s'a kun wa ayi se ma kun a bɛ yala ayi e ni jɔn de tun bɛ so kɔnɔ yan maa si Mago mɔgɔ kuma suli dabila i ka tiɲɛ fɔ an ye zan sisan ne bɛ se dugutigi fɛ yen ka d'a kan Sunjɛ an ka dugu lada sɔsɔ Bajɛ wa n'i ye dugu lada sɔsɔ dugu lada min ka kan ka k'i la dɛ fo ka taa boli Sunjɛ kan Bajɛ n'i y'a dan ne ma nin wagati to yen fɔlɔ an ka ko nin lagi ji ma jɔ la halisa zan bamananw ko hakɛ bɛ faluku sama la min bɛ dugu in kɔnɔ e b'a kalama makumi sigilen filɛ a b'a kalama dusukun tɛ se ka kuru i ko kunberekuru dɛ bi m'an bila an ta nin na awa fura foyi t'a la ni dugutigi bulon tɛ e ko ba kutumi ka bana ya juguyara koyi boy a dun bɛ fɛɛrɛ ko la k'o fura ko ɲɛnabɔ u taalen Jukuluwalibugu la u tun ye fura dɔw fɔ sunsun ni kɔrɔngɔɛ ka ni ɲamabulu an kɔni taar'o bɔ a buramuso y'o kɛ daga la n'a y'o ji min an la dugutigi aba Bajɛ somɔgɔw baasi tɛ kɔri baasi tɛ i sigi dɛ ayi Bajɛ i sigi dɛ an bɛɛ ye kelen ye koyi an ce aba dugutigi bamananw ko ten ko fɛn bɛ mɔgɔ senna teliya Bajɛ i tɛ hakɛ to i k'i ka sarabara di yan ma bɔ n'o ye koyi ayiwa baasi ala ni peresi awɔ baasi tɛ baasi Jabi kɔni e kɛ sarabara ko kɔni ayiwa dugutigi awɔ sigiɲɔgɔnya diya ye a ka ɲɔgɔn bonya ka ko to ɲɔgɔn ta la ka ɲɔgɔn sutura siga fosi t'o la sigi diya y'o minɛ a bɛ waati jan bɔ dugutigi n birilen bɛ kunberekuru kan a bɛ waati jan bɔ n dusukun kɛlen bɛ k'a minɛ Maminɛ denkɛnin Maminɛ denkɛnin wa kosɛbɛ a denkɛnin kelen jumɛn Sunjɛ Sunjɛ ni n ka muso dugutigi n y'u minɛ siɲɛ caman u bɛ bɔ
o kuma na fɛn ye turu dusu ka kan turu ka dɛsɛ dusukun se ka kuru kɛ kunberekuru o la sa sani ne kan ka kiri tigɛ n yɛrɛ ye ne bɛ dugu laadaw dɔn o kuma na n bolila ka s'i fɛ dugutigi n'i ma kuma ni dusukasi tɛ fila ye dugu nin kɔnɔ yan bi kelen bɛ ne kan ka da kan ne muso a tɛ kumakan duman fɔ n ɲɛna a tɛ ko diya don n bolo hali fɛn min ye baro ɲuman ye a t'o kɛ n fɔ kabini n ye muso in furu fɔ bi a mi nisɔndiya n kɔrɔ waati kunkurunin kelen sigi bɛ se ka k'o kan wa dugutigi Bajɛ e ye muru mɛn basu kan na dɛrɛ Jafin kuma tɛ nin ye kɔrɔ ne nin mɛnna siɲɛ fila o ye kuma soli y'an ka dugu de ye dɔ wɛrɛ bɛ se ka kɛ ne ka dugu la yan fo faden to o ti tamasiyɛn ɲuman ye dɛ o ye lakusiba di y'an ka dugu ma i ye muru mɛn basu kan na n'o tɛ nin kuma in man ka mɛn tulo la jango da k'a lakali kuma tɛ ɲɛ k'o ye o man ɲi nka e y'i kɛ kɛta kɛ fɛn min tora sa o ye ne dugutigi kɛ kɛta ye ne b'a dɔn kan ka mun kɛ Jafin dugutigi i ka kuma latigɛ tɛ ne kɔni hakili la ne Cɛfin ni kɛlɛkɛla fila ser'i ma i tɛ se ka jo di kelen ma k'a sɔrɔ i ma kelen lamɛn dɛ n'o tɛ i bɛ don fili kɔnɔ siga t'o la Cɛfin nka n'i y'a ye n ko n bɛna n ka baara kɛ n bɛ min kɛ n b'a dɔn dugutigiya kɔrɔ ye k'i hakili sigi ka kow kɛcogow dɔn i bɛ wele bila jeliba ma ko ne dugutigi ko a ka gangan gosi sini an ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bolo la yan o bɛ kɛ e wo ale wo aw bɛɛ lajɛlen de ko don Cɛfin a kana fɔ i kɔ ayiwa an ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bolo la yan kosɛbɛ n'o tɛ ne nin mɛnna Cɛfin nin ye kuma sulugu ye siga t'o la dugutigi o kun ye ne nakun ye wa i ye n bila baara min na ni ala sɔnna a kɛ i n'a fɔ o kɛlen don basi tɛ ne bɛ sira ɲini fɔlɔ o bɛ diya n ye sira jɛ b'i ye ayiwa i ni hɔrɔnya tɛ tɛmɛ nin kan Cɛfin i mɛ kuma mɛn dugutigi n ye kɔrɔfɔ mɛn nka e dalen bɛ Bajɛ ka nin kuma ninnu na wa dutigi kɔni tɛna fɔ k'a bɛna nkalon tigɛ ne ɲɔgɔnna dugutigi cɛkɔrɔbatɔ ye o e ma Bajɛ dɔn Bajɛ ta ye keleya de ye koyi ayi a ta ma kɛ keleya min ye sini n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o bɔra min fɛ an b'o fɔ ɲɔgɔn ye dugutigi n'i kɔni y'a dan ne ma n'i ma se bulon kɔnɔ sigi la koyi nin tɛmɛ bɛ bulon kɔnɔ sigi kan faden to kuma kami e bɛ dugu in ne delila k'a mɛn n ma deli k'a mɛn nka nin tɛna k'a mɛntɔ ye Bajɛ fɛ ayiwa Bajɛ ta ye tere juguya de ye a bɛ dan nin ma a bɛ fɛ k'an ka dugu in mangoya de ni kɔni y'a dan ne yɛrɛ kɔni ma an ka nin lasigi to yen an ka fɛɛrɛ kɛ Bajɛ la an k'a gɛn ka bɔ dugu in na a banna Cɛfin ne ye n dalakan tigɛ ban o tɛna wuli an k'a to ten Sunjɛ mun bɛ Sunjɛ la a ye mun de kɛ foyi t'a la a ma fosi kɛ fɛn de bɛ n'a sɔrɔ i ko cogo di ne cɛ a taara ne dugutigi bulon na e b'a dɔn o tɛ ɲuman ye Sunjɛ ma dɛ Sunjɛ tiɲɛ a taara kabaforo la
Kaba foro la. Awɔ. N bɛ taa nɔfɛ. Don bɛɛ n'a dugujɛ kan. Na ka taa nin ko in. Mungera. Sunjɛ I yɛrɛ ɲinɛ. Ne cɛ a taara dugutigi bulon de la. Sunjɛ o tɛ ɲuman I ma dɛ. N t'a fɛ fosi k'i sɔrɔ. N b'i deli dugu in bila nin wagati in na. Kana ban ka kumakan ninnu ma Sunjɛ. Sɔni bɛɛ lajɛlen ma. N b'i deli. Magu. Naamu. Boli tɛ cɛya dɔ ye abada. I hakili b'a la don dɔ I ni ne kun don ne k'i ma n ko n bɛna dugu bila a don kelen na I ko ne ma ko Sunjɛ ko ne kana sɔn ka bɔ abada ne y'o kumakan in ta sɛbɛ la wa ne y'o minɛ ba la a dɔn k'a fɔ ko ni ne bɔra nin dugu in kɔnɔ nin kama o bɛ kɛ sababu ye ka ne ka cɛbakɔrɔya la gosi n bolo. Ayi Sunjɛ o ye k'i yɛrɛ ni kisi de ye. Ne b'a dɔn ni laban tɔ tɛ ɲuman ye. N t'a fɛ I ka malo Sunjɛ. Maku. N b'i deli. Sɔn. Kana kuma. Sɔn ne ta ninnu ma sa. A ka ɲi. Ne y'i faamu. Komi e tɛna dugu bila. Ne bɛ dugu bila. Sabula ne t'a fɛ I ka malo. Magu. N y'i faamu. Kana dugu bila. N b'i ka laɲini lawaleya. Sunjɛ n b'o de nɔfɛ. N b'i deli. A taa sisan n b'i deli. N t'a fɛ fosi k'i sɔrɔ. Taa. Sunjɛ taa. N tɛ se ka taa tan abada ni ne taara tan fadenw b'a fɔ ko ne siranna faden kelen ɲɛ ka n yɛrɛ ɲini abada n tɛ sɔn.